Sigaten na kɔrɔ Yusu Mali kadi wa Mali abena ja ka taa fɛ alibi ka ndengu to e ka fɛ Niger la ki joshi Maison du Pain na itemendo ka nongo kar groupe commerce la Mali jali o wajibi Mali bija ka nga technicien warabaw to angere fɛ ya ina fo awa ta Fili Touré ni groupe commerce bo sera Camara itebeto ibe aspirin sa ndo tebe worosa nyado gibe koma bio nyado gibe koma bi ange jimo kunungo jimo ni ekele to ko baga galendo kunungo ni maiga wele ngoma fo ngu yangi fo atonga nongo kar pharmacie la abana ma ko be ka tugu ngono be deuxième plan la Yusu ki fo ki wala nyumando ni anzigile donc baro ay wakena ka femi sebe onye obu bo France ka de la ambu yelama e bamanga la jama famba ka se ka famu Renouveau FM Renouveau TV Mali kono ane Mali koka amana ka yororo amana ka wato watila amba fa kwa ka bismillah sangane meme amulo ka se ka nunu yelama bamanga la aywa Mali kuna foni do ka bofo aywa Mali koka abela jele kunye mimi sebe dien fa be fe igi sigile to ikaso damuna Renouveau FM ane Renouveau TV ikaro ki lafiya ka kuna foni nyuma ningo lame Yusu anda ko bla dagrindala ambe puma amba jiri cholo ka puma ka farko la ko ka je ka ka memba usagoye ninga foba utwaja abana Yusu ay wasibebe chabe kifo bismillah ki wali mano simon basitala an katikao basitula an tankanji ke mai ni bi katikao ko folike iba fo porte parole de rutafo rojone Nabila Ibrahima Sugu on to porte parole bismillah an na se kata ama se ntike aya gana se inconscient ma bismillah andon gi fogi wala yono kala me ba ni fleba bela jele fo bi so mana na kuna fune chama mambolo koro ni ala sonama atna basiye kan na bi dese ne ko karafe abe mami mbolo bi o sira Camara sira ko le ni sira jele mi réalisation o be awa tapli touré atete au féminin no boray ambe foli lase awka do mi zedma ale kembe ka juru chore aba chare jogo mina no boray jamadu gu kefa sécurité renforcée kefa sangare awa kwate geita muro ale be awka do kam bismillah mantoro city la koni o tabeni kuna foni folo nga folota ayo mi fogi wala mando mbraga nyodi ma ana doni amba muso ka ya maria na bi maram jawara bindu kulubal ko fo ya fo kuchala fo ya fo boko 759 logement ka folika na ka chokoroba la ko alaka ay wando yake Yusu na yake sebedia sebe mbata sebe ango mago la lettre du peuple mba leta ninga ta njongi nyinga anye wulu flana na feminye ikado politique binakunye Yusu karawati malikono mabi yira nyinga mungembe na politique na tabolo do sabu kadaka politique ana chengo benywana foi ni politique mangani ayerete anga jekuluta de jekulumi anga mako epemu epemu jonong museka dala femi resgi puma amame sa 2018 mamna femi ngoni jamana nyama koro Ibrahim Boubacar Keita ale beta ko flana nyini watu la mamna parti politique chamande association chama jekulu chama bela jele ko nana faranywanga aywa jamana nyama koro amasi ngoro madondo El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ambe de fe koy El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ikaro majorité belebele ba on eta yanga koy ame wuli kanjo jekulu chama onana fara jamana nyama koro reka toga no RPM ye nga watu yelamana sabu kadaka bamono ngote ko dondi wele dona EPM ikado bela jele bora ka toto treta ikado an RPM ye jorong mise ka dala mwashi ko ni parti koloma belele bade nunu munu varla nyonga ka jamana nyama koro ka singro madondo bi femi ni fanga boshi ka bo ko ngera tabolo yelamana fienta fa yelamana parti ba fefe ngme no lukmala no lukme EPM kono aywa Yusu ko bela jele ko ni we kambe da nywanye ni yeni ngoyin laje ibay ka fo ako asbakoro golera Jango ita aleka sebenina femi mekarot le mugani ko non doy aywa parti bele ba de mimbe no ka mako aywa asma CFP premier ministre ko sumelu bube maiga aleka tondo ale yifoshi abana ako epem manyama ako tabolo yelamana angon farra nyonga sadola aywa ninga Ibrahim Boubacar Keita deme o ngana manyo ko beta ko bisera ko tabolo yelamana ko kasra de ale rama ale rebi yelama kata sra kurafe abana Yusu femi asma CFP o yifoshi o temene ngo fet
yɛlɛma ka kɔ o ɲɛ Adema PSG Adema Koroni ale fana y'i fosi ka t'i da kɛrɛfɛ bi bina EPM yɛrɛ parti koloma da ye i k'a dɔn RPM ye ko Tereta fana a kɛmɛ ka wuli k'i jɔ n'a ye Fasiki b'a ka kumana a ko n'i y'a lajɛ jɔn bɛ se ka da la EPM ni tɔn belebeleba in f'an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan sabu ka da ka politiki fanga o ye fara ɲɔgɔn kan ye nka ni fiɲɛ t'a fa yɛlɛmana an ka yɛlɛma nɔfɛ i k'a dɔn Mali politiki k'a taabolo filɛ EPM kɔni k'a filenkolon dira k'a dakolon di sabu ka da ka parti koloma fɛn fɛn b'a kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen y'i fosi dɔw kɔni b'a kɔnɔ hali bi olu ma bɔ wa o koloma yɛrɛ RPM ye sabu ka da ka Tereta wuli bɛ k'i jɔ ale fana kɛmɛ ka Mali fa bɛɛ don ɲɔgɔn na min b'a to RPM a bɛ se ka kolo sinsin cogo min na a ko n ka politiki a n'a taabolo fana don sabu ka da kan n'i ye ko in da k'a lajɛ a ko gwɛlɛyalen don fɛn min Sumaworo Boye Mayiga ale taatɔ yɛrɛ ale ye kuma fɔ k'a yɛrɛ jɛya kosɛbɛ sabu a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ensemble pour le Mali ye k'a sigira sen kan i ka dɔn kun dɔw de kama n'a ma ɲɛ ko kun tɛ yen bilen o fana k'olu bɛ sira kura wɛrɛ minɛ sabu ka da ko Mali politiki taabolo yɛlɛmana Mali politiki taabolo kunnafoniw yɛlɛmana o fana ni sira kura dara k'olu b'a lajɛ ka sira kura minɛ yafa ka k'olu ma k'olu bɔra Yusu ni b'i ka wolo ni fa o tɛmɛnen kɔfɛ laban bɛ malati ngalo da la n ko le Mali quoi c'est un cas ni ko un cas la politique malienne Mali politique a bɛ maanifin kalande quoi Mali politique tɛ dɛ maanifin kan ka fɛn min ye san 100 kɔnɔ Mali politique la i b'o de ye san da ayi kalo kelen mais min f'i ɲɛna e bɛ se k'a ye cogo jumɛn kabini Ala diɲɛ da mɔgɔ minnu ye socialiste ye socialiste ni libéraux ka fara ɲɔgɔn kan ka o ka jan sa 2012 Amadou Toumani Touré a bɛ bɛn don min kana bila bi la an ye min ye politique sira fɛ maa bɛ san 100 balo jamana dɔ la i t'a ɲɔgɔnna ye wallahi sɛbɛ ko fɛn min kɔni ye EPM ye nin kɔni ye a ko nɔgɔyalen ye sabu ka da ka parti koloma ninnu y'o f'i ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra a sɔnni bɛ sigi min kan o de ye Boubacar Tereta ye i ka dɔn min fɔ dɔw ma se o ka fɔ Boubacar Tereta i ka dɔn k'a kɔni RPM jaso Boubacar Tereta a ma tɔn in janfa wa ko bi fana a bɛ ka tɔn in sɛbɛn kɔrɔ lapasa RPM tɔ bɛ se ka kolo sinsin cogo min na Boubacar Tereta ko hali ni bɛɛ lajɛlen bɔra kuru kɔnɔ k'a kelen kɛmɛ k'i sigi kuru kɔnɔ sabu ka da k'a d'a la k'a fɔ ko don dɔ la i ka dɔn a ka parti ko a na se ka san sɔrɔ Boubacar Tereta bibi na k'a kɛmɛ ka RPM kɔni minɛ a bolo fila la wa Boubacar Tereta bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra EPM na hali ni bɛɛ ma bɔ koloma caman bɔra a ko nka fɛn min ye Tereta ye k'a jɔn bɛ sabu ka da ka fɛn min RPM ye ale bɛ a bɛ k'a senkɔrɔma don walasa tɔn in i k'a dɔn u ka ɲinifɛn ye min ye u bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na nka koloma fɛn fɛn kɔni bɛ yen ko bɛɛ taara i da kɛrɛfɛ n ko ne Touré min tun bɛ IRD la o fana ne y'a ye journal dɔ kɔnɔ k'o fana ko k'a bɔra nka ni fɛn min fɔ dɔ sera o ka fɔ Boubacar Tereta min filɛ nin ye RPM ko la bi o de ye Mali yɛrɛ ka gɛlɛyaba ye tiɲɛ tɛ di mɔgɔ ma fo ko tiɲɛnen n'i y'a ni bɛɛ sera RPM ma i bɛ ka ɲin b'a la baasi tɛ mais n bɛ min f'i ɲɛna ne tigɛra an ka parti politique la ayi an ka tɛmɛ o kan sa non n tɛ tɛmɛ a kan dɛ Antoine ma i bɛ politique ni hɔrɔnya de bɛ taa politique ni layiru bɛ taa intérêt dɔrɔn tɛ dɛ baasi tɛ mais e ni Ala na kira cɛ ninnu kan ka RPM kɛ tan ɲininkali bɛ yen o de y'a to n'i ye nin sugu mɛn Asimu Koyita président ye tiɲɛ président don dɛ mais anw bɛ kɔrɔ n'a ye si la an b'a ladi a k'a ta sɔn Asimu an ka kulusikolo kuma lamɛn i kɔlɔsi maliden la i kɔlɔsi maliden la bisimila Asimu ma ko ka ɲɔgɔn bɛɛ tɛ nin ye Asimu y'a mɛn o i ye kɛlen don ɲuman fɔ ɲɛna caman ye Ala k'an kunna ja wa o tɔn kelen kɔnɔ fɛn min ye i ka dɔn Segu Ɲamɛ Bacili denmisɛn biɲɛ kɛnɛ don an b'a fana fɔ ale ye ladiri hɔrɔn fo y'a fɔ ɲɔrɔ wallahi sɛbɛ ta Antoine bisimila min ye ministre maaw olu kɔni ye wele bila min ye an ka parti politique ma o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɛmɛ lase transition ma cogo min na communauté internationale kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye a ka dɔn CEDEAO ye Union africaine ninnu y'a jira k'a fɔ n'olu bɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan fo ka taa se an seginna min ye ka kala fili ka jamana ɲɛmaa kuranna na min dara k'a dɔn démocratie yɛrɛ taabolo ma ko n'o tɛ k'a n'olu tɛ sigi kɛnɛ kelen kan min ye k'a dɔn maa dɔ bɛ yen n'o ye min ye MINUSMA maa ɲɛmaa ye El Gassim Wana ale kɔni k'a dɔn a ye a hakilinata di min ye k'a dɔn nin jɛkulu fila ninnu na a ko tiɲɛ yɛrɛ la min ye
awkado nye CEDEAO ya hakilina minda ni hakilina awkado hakilina nyumando mi awkado ango nzirame fa minye oti dore ambargo ko o kanake malika no make mi akunti dore mi so de CEDEAO sariya de bajira ka fo awa minye ne mata sukandili kalaflila o minye nyere la awkado e joro manga ye ningenega ode ko na sa ni uya on nyimbwala mi awkado on wadna ye akene alaje kene bawga bismillah no tebana ka boy mi ino africaine ale fana yo hakilina tanga ale anyini ka fo awkado albi anga sigi awa mi anga furba sebe mi awkado anga shara sebe sumba no constitution anga sigi awkado konnana wori konnana awkado nimma ko folen no elgazi mi ale ajira ka fo nyere la mi awkado abi wele blambalide belejelema malide cheni muso demsa anima koroba beka laje mi ka demenge wala sa transition yi abse ka latme ko nyuma chuko mina wori konnana sa mi elgazi mi ako awa mi mali Union Africaine fokata CEDEAO ma mi awkado nyera la nanzigina awkado luka folena an joro awayire ka fola abingolo fa ngalebe mi nyini mi belajele ka laje ka transition deme wala sa amse ka si alatika ko nyuma chuko mina malika sike a chuko gorola ni sebe ani bo sebe ngono sebe minu ba wole ko soir Nouvelle Horizon ni ale bla fɛn min ye l'indicateur du renouveau ne bi ngele ku ni ale mi bido boli do boko ba saba kɛmɛ saba mugan saba ni ye an bɛ taa njɔ sɛbɛ ɲɛ naani nana ayiwa Youssou Traoré fɛn min ye cakɛda ba min bɛ yen an ka ma ko secrétariat technique du Fonds Climat Mali a ma ɲɛma Madame Jara Lala Kamara ayiwa a ye laseli kɛ Renouveau TV sanfɛ barodalasigi min bɛ yen n'a bolo ko foroba baro a ye ɲɛfɔli kɛ nin cakɛda in sigira kun min kama Mbia ikado ayo bara minnu kama da donna la aywa ay chama fɛsɛ ni y'a lajɛ coordinatrice secrétariat technique du Fonds Climat Mali ni b'a fɛ k'o faamu waati yɛlɛma kɔlɔlɔw olu yɛlɛmɛ an ka nin jakɛdaba ninnu nana sigi fɛn min kɔni b'a to waati yɛlɛma kɔlɔlɔw an bɛ se ka se a la cogo min na sabu diɲɛ taa fa yɛlɛmana kosɛbɛ dugukolo ni ji ni fiɲɛ yɛrɛ tɛ a cogo la bilen ni fɛɛrɛw ma sigi sen kan ka sɛnɛ don ba la i ka dɔn ka dugukolo labɛn ka jirituru k'o matarafa waati yɛlɛma kɔlɔlɔw a caman mi yɛlɛ an ka kosɛbɛ fɛn min ye Madame Jara Lala Kamara a ye laseli kɛ laseli minnu kɔnɔna la fɛn min kɔni ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka bɛɛ lajɛlen kɔni waasa u ka se ka faamuyali sɔrɔ baara minnu bɛ yen n'olu bolodamɛ n'o ye projets ye olu bɛ se ka na cogo min na i ka dɔn musaka bɛ se ka d'u ma ka se ka labɛn kɛ jango baara minnu bɛ taa sɛnɛ sira fɛ u sigi bɛ o de kama ka se ka wari d'u ma k'u dɛmɛ ayiwa ka tugu u nɔfɛ waasa ɲinifɛnw olu ka se ka sabati ni dun y'a lajɛ Madame Jara Lala Kamara a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ɲiniko in ye i b'a ye k'a fɔ PNUD n'o ye diɲɛ tɔnba yɛrɛ i ka dɔn a ka bolo fara kɛrɛnkɛrɛnnen ye min n'a bɛ yiriwa o kofɔ k'o de ye nin jɛkuluba in sigi sen kan san 2011 a kɛra Durban Afrique du Sud o jamana kan o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye an dɛmɛbaa fana olu ka ca kosɛbɛ Mali yɛrɛ y'a sigi sen kan i ka dɔn janvier kalo tile 26 san 2012 nka baara olu kɔnɔna daminɛ san 2014 la a ko n'i y'a lajɛ hali bi fɛn min ye fɔn ye ayiwa ɲininkali caman bɛ ani jaabi caman bɛ olu kɛra sabu ka d'a ka dɛmɛbaa wɛrɛ caman bɛ minnu b'a la ka dɛmɛ kɛ kosɛbɛ ayiwa ka ko in yɛrɛ ta k'a jaso kosɛbɛ i n'a fɔ Suède ani Norvège jamana olu y'a musaka fanba o bɔbaa ye n'i y'a lajɛ a ko fana fɛn min ye dɛmɛbaa wɛrɛw ye olu fana ɲɛ bɔ mɛ ko in fɛ olu b'a fɛ ka na dɛmɛ n'o bɛ USAID ko fɔ Danemark jamana ani Union Européenne Europe jamanaw olu ka tɔnba ko y'o ye ni dun y'a lajɛ ka fara an dɛmɛbaa ba ninnu ka dɛmɛ fana kan ko Mali jamana fana ma to kɔ sabu jamana fana bi caman di a la a bɛ musaka caman di n'o ye subvention ye min b'a to baara in a bɛ se ka sansɔrɔ cogo min na Madame Jara Lala Kamara ka kuma na a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye olu ka fɔn ye n'o ye i ka dɔn waribondon kɔni sigilen ye min n'a bi baara bolodalenw k'olu sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ jango sɛnɛ sira fɛ waasa waati yɛlɛma kɔlɔlɔw a kana se k'a digi an na ko baarakɛjɔw k'a sigin bɛ o kama k'olu ka baara kun tɛ dɔwɛrɛ ye a kun de ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ minnu bɛ an ka se ka se olu la ka fɛɛrɛw sigi sen kan min bɛ se k'o kow bɛɛ lajɛlen kunbɛn a ko n'i y'a lajɛ hali bi fɛn min ye sɛnɛ ye u ka baara fanba ɲɛsin m'o ma projet minnu bɛ yen n'olu kɔni bɛ sɛnɛko ko fɔ i ka projet dilan i b'a fɛ ka sɛnɛ kɔni kɛ n'a sɛbɛnw ka ɲi n'a dafan bɛ i bɛ taa fɛn min kɔni ye musaka ninnu ye i b'a sɔrɔ ka se ka baara kɛ tugu bɛ k'i nɔfɛ k'a lajɛ i ka dɔn ko in bɛ taa taabolo min na o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye jɛgɛ mara ye ka taa se mɔni ani bagan maraw ma ka taa se jirituru ma nin bɛɛ lajɛlen ye baara bolodaliw ye i ka dɔn n'a y'a labɛn ka na n'a sɛbɛn ɲuman ye i b'a ye k'a fɔ a musakaw bɛ sɔrɔ a baaraw fana olu bɛ kɛ nin bɛɛ kɛ kun de ye ka waati yɛlɛma ayiwa kɔlɔlɔ ni k'u kɛlɛ
Yusu Karabati a ko n'i y'a kuma in da k'a lajɛ ale bi olu fana sigi kun ayiwa caman bɛ a la i n'a fɔ denmisɛnninw ka baarantanya ka se k'o kɛlɛ tungafɛtaa jugu ka se k'o fana kɛlɛ fɛn min ye baara ye ka se k'a cari u ka baara bolofɔla a caman fana bɛ ɲɛsin o ma n'i dun y'a lajɛ a ko hakilina jiginna ONG minnu bɛ yen n'o ye dɛmɛtɔnw ye ka taa se association ma n'a ka sɛbɛnw kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni dafalen don récépissés a bɛ se ka taa ɲinini kɛ i ka dɔn baara minnu bolo d'an bɛ a bolo jango ka ɲɛsin sɛnɛ ma a bɛ dɛmɛ k'a sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ min b'a to i k'a dɔn a ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ olu bɛ se ka ku an na cogo min na a ko n'i ye nin ko in lajɛ k'a bɛ wele bila ONG bɛɛ lajɛlen kɔni ma maa minnu b'a fɛ ka financement sɔrɔ ka wari sɔrɔ ayiwa ni ka nin baara ninnu kɛ k'u bɛɛ lajɛlen kɔni ka nafɛn kiliman na ka na ɲininkali kɛ fɛn min ye sɛbɛnkow ye n'a bɛɛ lajɛlen dafan bɛ o ni min ka kan a bɛ d'u ma sabu ka d'a kan o sigikun ye o ye k'a daminɛ san 2014 ka n'a bila nin waati na n'o bɛ baara daminɛ yɛrɛ ko fɔ projet 7 o sa la san 2014 u y'o baaraw fana kɛ san 2019 projet 10 u y'u jɔ n'o ye fɛn min san 2020 ye projet 53 u ye minnu sɛbɛn sɔrɔ minnu y'a ɲini olu la 19 olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye financement sɔrɔ n'o kɔni ye dɛmɛ u y'u ka baaraw fana kɛ o hakilina kelen kɔnɔna na a ko fɛn min ye olu ka cakɛda in ye u bɛ Mali fa bɛɛ lajɛlen fɛ sabu ka d'a kan commune 191 u b'o bɛɛ lajɛlen la u ye baara kɛ minnu na n'a bɛ projet 36 ko fɔ n'i ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan fɛn min ye projet yɛrɛ n'i y'a dilan projet kelen u bɛ se ka min financer i ye sɛnɛ ta fa fɛ ani ye minnu f'i ye $300,000 ka se $500,000 ma u b'a d'i ma i ka baara kɛ n ko f'u ye nka sɛnɛ don dɛ sɛnɛ don kɛ n bɛ taa n fa ka foro la sɛnɛ in kun ye min ye ka dugukolo de basigi i ka dɔn waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ka fiɲɛ saniya waati yɛlɛma kɔlɔlɔ bɛ se ka ku an na cogo min na ka jiw basigi a banna a ko n'i ye nin ko in lajɛ o wari bɛ d'i ma k'i dɛmɛ ka tugu i nɔfɛ san 3 ɲɔgɔn na k'a lajɛ i ka dɔn k'o taabolo bɛ cogo min na ɲininkali fana kɛra a la k'a jira k'a fɔ yalima baara in daminɛ ni bi cɛ a wasalen don wa a nimisi wasara wa Lala Kamara y'a jira k'a fɔ k'a sɛbɛkɔrɔ nimisi wasan bɛ kosɛbɛ sabu wari yɛrɛ dira minnu ma ka baara kɛ olu yɛrɛ de ye seereya kɛ k'a jira k'a fɔ ko ɲɛtaa bɛ sen na o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min sigi kɛmɛ ka min kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ dɛmɛbaa caman kɔni bɛ olu bɛ yen nka ko hali bi u b'a fɛ dɛmɛbaa caman fana ka se ka na fɛn b'a sɔrɔ caman bɛ fara ayiwa baara kan cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya fɛn min y'an ka togodaw ye ayiwa baara bɛ se ka kɛ cogo min na ka sɛnɛ don ba la ka mɔni don ba la ka jɛgɛ mara fana don ba la jirituru fana ka se k'o don ba la nin bɛɛ lajɛlen kun ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ an ka se ka kisi a ma kuma laban na coordinatrice Madame Jara Lala Kamara a y'a jira k'a fɔ k'a bɛ wele bila kɛ ONG bɛɛ lajɛlen kɔni ma ani jɛkulubaw ma n'o ye association ye aw fɛn fɛn b'a fɛ ka sɛnɛ baara kɔni kɛ a ka wuli ka se olu ka cakɛda in na min b'a to taafa bɛ jira ala cogo min na baara minnu bolo d'an bɛ a bolo baaraw bɛ se ka waleya cogo min na a wasogo dogo an y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau Youssou indicateur du renouveau i k'a dɔn n'i y'ale bila ne bi sɛbɛn da sɛbɛn min ne b'a ta o ti dɔwɛrɛ ye o ye les républicains awa min ye o dugu jɛ ko ani foroba ɲada a banna i bɛ républicain dɔn wa républicain kɔnɔni fitinin de ye kɔnɔ de don a banna kɔnɔ min don u kɔnɔ 100 ni kɔ bɛ se ka jɛ ɲa kelen la awɔ o de ye républicain a banna bɛɛ bɛ so kelen na Antoine bisimila min ye awa Isas Leclerc Mahamudu Diko M5 RP i k'a dɔn a y'a jira k'a fɔ ni ala sɔnn'a ma bɛ nɔnɔ min jɔnni ne de y'i sa k'aw jimi n ka cɛ ka nin nɔnɔ min ko ye anw tɔ ma balo a tɛ la bisimila Antoine awɔ min ye M5 RP olu kɛn bɛ ka lajɛ belebele labɛn M5 RP ale ka san kunbɛn na o san kunbɛn kɔnɔna na a k'a dɔn min ye Usas Leclerc Mahamudu Diko ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko a na ye kɛnɛ kan nin ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ min ye Nendo mɛkalo tile 31 délégation ba M5 RP la olu wulila k'u kunda yɔrɔ jumɛn kan min ye Usas Leclerc le sage Mahamudu Diko i k'a dɔn ale ka yɔrɔ kan dɔwɛrɛ tɛ a k'a dɔn délégation maa ɲɛma o kun ti dɔwɛrɛ o ye Jean-Mili Bitar i k'a dɔn olu kɔni wulikajɔ kɛ ka taa Mahamudu Diko min ye ka taa fɛ o y'a sɔrɔ ale fana n'a ka délégation don ni k'a sigi k'u kɔnɔ min ye a k'a dɔn Amadu Nga Mayiga fo ka taa se a k'a dɔn Mudere Konare ninnu ye a k'a dɔn cɛ gɛlɛn ye ninnu cɛ gɛlɛn ye minnu a n'o ni Usas Leclerc Mahamudu Diko n'u jɛra a bɛ san caman bɔ o de kɔnɔna na sa min ye M5 RP Jean-Mili Bitar a y'a jira Mahamudu Diko la k'a fɔ awa Mahamudu Diko min ye a k'a dɔn maaw ka sɔn wo maaw kana sɔn wo min ye o bɛɛ lajɛlen ye dɔwɛrɛ n'i ko k'i bɛ M5 RP tɔgɔ fɔ i bɛ le sage Leclerc Mahamudu Diko tɔgɔ fɔ wa i k'a dɔn ale bɛ se
k'a fɔ min ye Mamadou Diko ye ale de ta M5 RP o de kɔnɔna na sa awa Jamil Bitar a y'o fɔli min kɛ a ko i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Mamadou Diko e tɛ se ka mabɔ cogo si la min ye aw k'a dɔn M5 RP la aw k'a dɔn a kɛra cogo o cogo baasi tɛ M5 RP min ye aw k'a dɔn dɔgɔ ni kɔrɔw ni denw ni mɔdenw olu de kɛn bɛ ka nin jɛkulu in sigi e k'a dɔn awa min ye e kɔni hakilina ani k'a dɔn kunfilenna caman e y'o de nin kɔnɔna na o tuma aw k'a dɔn M5 RP n'i y'a tɔgɔ fɔ hali san kɛmɛ i bɛ aw k'a dɔn e Mamadou Diko tɔgɔ fɔ Jamil Bitar a ye nin fɔ o tuma an kɔni nana ka na s'i ma an kɛra fara ɲɔgɔn kan min ye aw k'a dɔn sankunbɛn min ni a bangena o sankunbɛn kɔni o sera aw k'a dɔn awa min Usas Leclerc Mamadou Diko a ko ale kɔni tɛna don kuma caman na ale bɛ min fɔ a bɛ k'a dɔn min ye ale m'a dogo maa la min ye a bɛ k'a dɔn waati min na fanga binna k'ale ko a bɛ k'a dɔn ale ka baara banna kuma ale bɛ taa a bɛ k'a dɔn misiri la i k'a dɔn min ye politiki sira politiki kɛnɛ o i k'a dɔn k'ale na a bɛ k'a dɔn i kɔ don o ma i k'a dɔn ale kɔni y'o baara kelen kɛ nka ale b'o bɛ min galama min ye a bɛ k'a dɔn maa caman ye kuma fɔ fo dɔw y'a kɛ a bɛ k'a dɔn k'a se a bɛ k'a dɔn juguya ma ko a ma se o yɔrɔ la min nka ko ni bangenen don ni jama bɛ ɲɔgɔn fɛ min ye a bɛ k'a dɔn hakilina sugu bɛɛ lajɛlen b'a la ko ko bɛ n'a kɛr'i la e k'a bɛɛ lajɛlen kun nka i k'a dɔn min ye tiɲɛ k'o ye tiɲɛ ye o tuma a bɛ k'a dɔn a bada k'a dɔn maa minnu ye nin ta k'ale sɛgɛrɛ ni maa minnu ye a bɛ k'a dɔn awa hakilina jugu ta ni nka se ale ma ale kɔni yafara bɛɛ lajɛlen ma maa min di yafa maa ma o tɛ a bɛ k'a dɔn silamɛ ye i k'a dɔn ale kɔni bɛ min fɔ sa ale b'a jira k'a fɔ min ye an bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ an ka taa fɛn min bɛ yen n'o bɛ se ka jamana in bɔ fɛn min bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ jamana in ka ɲɛtaa sira ye ani k'a dɔn an ka jɛ fɛn kelen kan n'o ye bɛn ni kelenya ye ka Mali bila sanfɛ an ka jɛ n'o hakilina ye min ye a bɛ k'a dɔn Usas Leclerc Mamadou Diko ale kɔni y'a jira k'a fɔ ni Ala sɔnn'a ma jumadon ale bɛ bɛɛ lajɛlen wele wa ale yɛrɛ na ye kɛnɛ kan ni Ala sɔnn'a ma min ye a bɛ k'a dɔn ni sankuma min kɛra min ye u ka taa ɲɛnamaya hali bi Ayise Tunkara baraminɛkalanden don ani Agibu Sogodogo olu bolo n'o ye nin ye baasi tɛ Jamil Bitar Mamadou Diko an n'u fo dan tɛ foli min na Yusu Karabati fɛnkelentigi caman a b'a taa dɔ nɛgɛ bɛ koyi ne bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an ka ma ko Sahel Tribune nin bɛ waleɲuman dɔ ko fɔ an ka taa an ka cakɛdaba la cakɛdaba min n'a bɛ wuli ko Centre National des Œuvres Universitaires n'a bɛ sanfɛ kalandenw ko fɔ i k'a dɔn waleɲuman dɔ baara dɔ kɛrɛ ye Sahel Tribune mɔgɔw olu ka kuma na n'i ye baarakɛyɔrɔ yɛrɛ ta k'a lajɛ n ye min fɔ u b'a wele ko senu sanfɛ kalandenw étudiants olu ka ko ɲɛnabɔ yɔrɔ de don a cakala dɔw bɛ yen ka da u ka wuli ka jɔ ka da fasoden ɲumanya yɛrɛ kan jɔnjɔ dɔ taara k'a di u ma wa jɛkulu jumɛn y'a di comité syndical u ka syndicat baarakɛyɔrɔ la n'i ye syndicat ye ka jɔnjɔ ta k'a di baarakɛlaw ma ɲɛmaaw ma o y'a sɔrɔ bɛn bɛ yen dɛ o y'a sɔrɔ bɛn bɛ yen tarde o tuma comité syndical senu na u ye jateminɛ kɛ k'a jira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ koyi nka fɛn min ye dɔɔni k'a bɔ a da fɛ maa dɔw bɛ u y'olu sugandi i ka dɔn ni ka jɔnjɔ ta k'a di u ma n'a bɛ ci wara a bɛ o ko fɔ olu maaw la maa kologɛlɛya dɔ b'a la min n'o ye chef de la cellule information ani communication n'a bɛ senu yɛrɛ kunnafoni ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ Amadu Zɛri Tarawele i k'a dɔn ale fana ye jɔnjɔ in sɔrɔ jɔnjɔ in di kun tɛ dɔwɛrɛ ye waleɲuman dɔ de don ka se ka baarakɛlaw jija u ka baara la wa ni jɔnjɔ taara k'a d'i ma baara fana donna e bolo sabu a jirala k'a fɔ k'e ye baara ɲuman kɛ ni jɔnjɔ de dir'i ma i k'a dɔn ni bɛɛ lajɛlen sɔnna o ma o b'a jira k'a fɔ i ka i cɛsiri kosɛbɛ fɛn min kɔni ye jɔnjɔ min dir'i ma i k'a dɔn ka se k'a sankɔrɔta kosɛbɛ comité syndical Centre National Œuvre Universitaire du Mali senu o y'o de faamuya ni ka nin baara ninnu da ni k'a kɛ a ko waleɲuman a kan ka lakodɔn sabu waleɲuman man ka don sɛgɛji la waleɲuman a kan ka fɔ ka maa wɛrɛ jija i k'a dɔn ɲuman taabolo la k'olu ka nin jɔnjɔn di dɔwɛrɛ tɛ a kun de ye ka baarakɛlaw jija ale bi fɛn b'a to baara ɲuman o bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na Amadu Zakariya Tarawele an bɛ lajɛlen kama ko Zɛri i k'a dɔn ale kɔni ye nin jɔnjɔn in sɔrɔ n y'a fɔ cogo min na chef division informatique n k'a fɔ chef division information ani communication o ɲɛmaa ye ale ye o fana maa wɛrɛ fana bɛ yen o fana ye jɔnjɔn sɔrɔ Moise Danbɛlɛ n'ale ye chef division informatique ye ale y'o sɔrɔ ka taa se chef du centre régional de Segu n'a bɛ Bogo Bagayogo
b'o kofɔ ani cikɛla n'o ye kurusi ye Seku Wane ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye jɔnjɔn in sɔrɔ dɔwɛrɛ tɛ nin maa naani min filɛ nin ye ci wɛrɛ taara k'a d'u ma k'a jira k'a fɔ a bɛ baara min na Senu na baara in a ɲɛna kosɛbɛ faso baara don a ye baara ɲuman caman de kɛ min b'a to i ka dɔn Senu yɛrɛ bɛ se ka ayiwa sankɔrɔta cogo min na kabini nin kɔni kɛra maa caman bɛ a sɛbɛkɔrɔ jaraw ye comité syndical yɛrɛ maa ɲɛma n'a bɛ Umar Tarawele kofɔ ale ye laseli kɛ a y'a jira k'a fɔ ka jɔnjɔn in da bɛ k'a di nin maa naani ma a kun de ale bi maa tɔw ka se k'u ɲɛmadaw fɛ a kun ye ale bi a dɔrɔlu minnu fana ma olu ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ i ka dɔn ni k'a sankɔrɔta kosɛbɛ ani ka caman wɛrɛ fana fara baara kan a y'a jira fana k'a fɔ ko ayiwa jɔnjɔn min dilen filɛ a kun tɛ k'a fɔ k'u ka fisa ni baarakɛla tɔw ye koyi nka ko mana kɛ cogo cogo ko a bɛ bɔ a da fɛ o fana Senu maa bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ lajɛlen bɛ baara ɲuman de kɛ nka fɛn min kɔni ye jɔnjɔn a bɛ bɔ a da fɛ dɔɔni dɔɔni ɲɛna ko bɛɛ lajɛlen bɛ baara la sabu an tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn don baarakɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen jigi ye ɲɔgɔn ye fɛn min kɔni ye nin waleɲuman dɔn baara min kɛra k'a sɛbɛkɔrɔ jara Senu maa ɲɛma ye kosɛbɛ Amadu Zɛrɛ Tarawele yɛrɛ a sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara ale min bɛ Senu kunnafoni ko bɛɛ lajɛlen ɲɛma a ye syndicat mɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn ko jɔnjɔn min dilen filɛ ale ma ko ale tɛna ɲinɛ ayiwa baara bɛ dangan min na n'a ma min fara k'a tɛna fɛn bɔ a la a y'u fo k'u waleɲuman dɔn ka tila ka Senu baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo k'a jira k'a fɔ jɔnjɔn in t'ale kelen ta ye jɔnjɔn ye Senu baarakɛla bɛɛ lajɛlen ta ye sabu ka d'a ka maa kelen de se ko la n'i y'a mɛn baara ɲɛna ale bolo ale ni maa minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ don o don i ka dɔn olu fana ka cɛsiri don o fana ko jɔnjɔn ye olu fana ta ye foli ni waleɲuman dɔn kɔni dara ni ka comité syndical mɔgɔw sɛgɛrɛ k'u fo k'u waleɲuman dɔn o fana fɛn kɔni nin ko in ye ko ka tɛmɛ ni baara ye Senu baarakɛlaw k'u bɛ baara in ɲɛ dɔn sabu ka d'a ka lɔgɔlidenw ka ko ɲɛnabɔ ko nɔgɔn dɛ nka dɔɔni i ka dɔn baara ɲuman a t'i tɔ to ko la nin kun ye sɛbɛn ye min n'a y'a sɔrɔ ka bɔ Sahel Tribune kɔnɔ Fuseni Togola ale ka fasiri don Fuseni Togola ni ale ka fasiri bila ne bi sɛbɛn da n'o ye Le Pays ye ayiwa i ka dɔn min ye Le Pays an don na fasiri sɛbɛn dɔ o kun deli bɛ k'a fɔ yan min ye aw ka dɔn i bɛ Maliyɛn Tuko i b'ale président dɔn wa o ti dɔwɛrɛ Burama Jawara n'ale yɛrɛ aw ka dɔn Izinson ale PDG i ka dɔn waati min na a ka ɲininkali dɔ sɛbɛnna la a y'a jira k'a fɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la documentaire dɔ de kɛra ale kan o documentaire aw ka dɔn Amadu Tumani Ture ala ka hinɛ la jamana ɲɛmaa ndo a ye documentaire nin ye a ye aw ka dɔn a dira o y'a sɔrɔ i ka dɔn palais ninnu ani ka dɔn yɔrɔ dɔw bɛ olu bɛ en chantier bisimila an dɔn k'a filɛ nin ka a bɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la yana an tɛ taa sugu la fɔlɔ sugu la ayi nin tɔ ne jaso sa ka tɔ ne jaso min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye k'a nana ka na marché ninnu bɛɛ lajɛlen ta ka d'ale ma k'ale yɛlɛn yɔrɔ filɛ ale o ka dɔn kɛra ale ka yɛlɛnni ye i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la bi ale kɔni alhamdulilayi ale bɛ baara kɛ min ye aw ka dɔn min ye sous région bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yan ale ni aw ka dɔn jamana caman bɛ yen olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye aw ka dɔn Burama Jawara ye o de kɔnɔna na sa min ye aw ka dɔn awa min ye Izinson ni aw ka dɔn ani Ibi groupe a ye ni aw ka dɔn wulikajɔ kɛ ni nin bɛɛ lajɛlen ye min ye aw ka dɔn Izinu fo ka taa se aw ka dɔn baara wɛrɛw ma a y'o bɛɛ lajɛlen fara a kan o de kɔnɔna na aw ka dɔn min ye Burama Jawara ye bi ale filɛ nin i ka dɔn conseil national du patronat la conseil national du patronat min ye aw ka dɔn jamana ɲɛmaa min bɛ yen bi cɛ furancɛ fanga maa ɲɛmaa o ti dɔwɛrɛ o ye Asimu Goita ye Asimu Goita aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a ye aw ka dɔn u bisimila min ye vice président a n'a ka délégation ne Ibrahima Jawara ye i ka dɔn awa min ye a tarata don sa juin kalo tile fɔlɔ min ye Asimu y'o bisimila wala transition taabolo ani ka dɔn bɛɛ lajɛlen k'a kɛ maliko ye o de kɔnɔna na Burama Jawara ye foli ani tanni a y'o lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a lase transition maa ɲɛmaa ma k'a jira a ka dɔn a ka kumaw la ko ni maliko don bɛɛ lajɛlen b'a fɛ Mali ka kolo ka suma o ti ɲɛ cogo si fo an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka hakilinataw kɛ kelen ye ka kunbilennaw kɛ kelen ye ka jamana in bila sanfɛ o kuma a ka dɔn min ye Asimu ye olu wele olu la ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa transition ye a latigɛ ko bɛ ɲa olu kɔni ni transition nata ɲɔgɔn fɛ fo ka taa se waati min na jamana ɲɛmaa kura i ka dɔn awa min ye o sugandira o tuma a bɛ ko a bɛ wele bila maliden bɛɛ lajɛlen ma min ye vice président patronat di Mali ko bɛɛ lajɛlen ka awa ka dɔn min ye transition dɛmɛnen i k'a k'i hakilina ye wa i k'a dɔn an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa Mali bɛ bɔ cogo min na baasi tɛ ni sɛbɛn an ye nin bɔ aw ka dɔn Le Pays kɔnɔ ayiwa Yusu y'a fɔ cogo min na fɛn min ye sugu taa waati o selen don i ka dɔn maison du pain burukunkurunin bɛ n bolo n'a ɲɔsi café Niger la sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka taa ka ten awɔ
ayiwa Yusu an n'a mira market mɔfo dan tɛ foli min na ayiwa fɛn min maison du pain ka taa se café Niger ma an ka foli bɛ ninnu bɛɛ ye pharmacie Kuravɛti ka taa groupe commerce la an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo i ka dɔn n'an bɔra sugu la an b'a lajɛ ka tɛmɛ i da sera yiri de ma sisan yiri jumɛn ye ni ma pharmacie Kuravɛti mɔgɔ i bɛ jumɛn fɔ kuma banna o ayiwa e ko cogo di o kuma ka ɲi ɔ sɛbɛn ta sa kɛ terikɛ tɛmɛ n'a ye o ye kun y'a bila o limana o ale bɛ an bɛ foli kɛ aw la an bɔlen kɔ sugu la an bɛ tɛmɛ n'an ka sɛbɛn n bɛ sɛbɛn da Yusu sɛbɛn min n'an ka ma ko l'indicateur et du renouveau Birima Sogoba nin y'a ka sɛbɛn ye an ka taa OCS la OCS mɔgɔw ka fo k'u waleɲuman dɔn Office central de lutte contre les stupéfiants nin cakɛda belebeleba ye min sigin bɛ ɲɛnaminifɛnw ka se k'u kɛlɛ a ɲɛmaaba o de ye colonel magistrat Adama Tunkara ye ko tɛgɛrɛ k'a fɔ o ye wara sabu ka d'a kan u y'u tɛgɛ da drogue hakɛ dɔ kan drogue jugu a bɛ ka cara an ka jamana kɔnɔ a OCS mɔgɔw kalen k'a kɔni don fɛn min drogue ko ye ka se k'a ban sabu maa o maa bɛ yen ni lakodɔnna i na minɛ k'i bila sariya tigilamɔgɔw ka bolo kan fɛn min ye mai kalo tile 29 ka don a tile 30 bolo 2 heures du matin OCS mɔgɔw kɛlen ka kunnafoni bɛɛ lajɛlen sɔrɔ u lannen ka taa cun i ka dɔn dugu dɔ la dugu min n'an ka ma ko Daban ale bɛ Cɛlɛ commune fɛ Cɛlɛ commune ani Bamakɔ manja kosɛbɛ i ka dɔn kilomètre 60 ɲɔgɔn na u ye kow sɛbɛkɔrɔ labɛn kosɛbɛ sabu u ye kunnafoni ɲuman de sɔrɔ k'a fɔ ko drogue dasi bɛ nin yɔrɔ in na fɛn min OCS ka bolofara minnu bɛ Bakini na a numan fɛ Bamakɔ ya u ye labɛn sabati kosɛbɛ fɛn min directeur ba yɛrɛ n'a bi colonel magistrat Adama Tunkara ko fɔ a ye kunnafoni di baro sigi sen kan k'a jira k'a fɔ u ye tɛgɛ da drogue caman de kan n'i ye nin ko in da k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko san 2021 san yɛrɛ la nin ɲɔgɔnna hakɛ ma minɛ fɔlɔ Yusu Karavati fɛn min ye kilo ɲɛ kelen jɔ i bɛ cannabis dɔn wa n b'o dɔn o jumɛn ye o tɛ min bɛ min sama fo tigɛɲaga joint o ye tigɛɲaga ye i k'a dɔn o biriki 2000 ani 860 u ye tɛgɛ da o kan dɔ fana bɛ yen ko sketch n t'o dɔn sketch kɔni ye catiri o biriki 3000 ani 377 u ye tɛgɛ da o kan chanvre indien na n'i ye a ko yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ n'i ye nin bɛɛ lajɛlen kamaro ɲɔgɔn kan a bɛ t'i jɔ Yusu tɔni 5 ani kilo 328 tɔni 5 u ye baara kɛ tɔni 1 ye kilo 1000 de ye awɔ Yusu OCS mɔɔw u ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka tɛgɛ da nin kan fɛn min ye kunnafoni yɛrɛ dira mai kalo tile 31 2021 san in na sabu ka d'a ka ɲɛmaa kɛmɛ ka kunnafonidilaw wele maa dɔw bɛ yen n'olu ye siganamaw ye i ka dɔn tɛgɛ dara olu ka i ka dɔn wulikajɔ in kɔnɔna la n'i dun y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ OCS mɔɔw don o don u ka wulikajɔ a barika ka bon kosɛbɛ a ko n'i ye nin drogue belebele in da k'a lajɛ maa minnu b'a baara kɛ Yusu k'u b'a baara ɲɛ dɔn u sɛbɛkɔrɔ labɛn bɛ nka olu tɛ min kalama an ka OCS mɔɔw labɛn bɛ ka tɛmɛ u kan n'i ye ko in lajɛ maa dɔ bɛ yen Burukina ka don olu fana u de bɛ nin drogue in salo dɔɔni ka bɔ n'a ye ka na kamaro ɲɔgɔn ka Bamakɔ masuruna na Yusu c'est tellement bien organisé ko in a labɛn bɛ cogo min kabako da don bɛ min f'i ɲɛna u min i b'a dɔn wa fasirikɛ b'a y'a jira k'a fɔ u kɛmɛ ka moto belebelew de dilan n'a fɔ u kɛmɛ ka motow de labɛn moto minnu moto kɔfɛla u bɛ taa nɛgɛ baara belebele de sude o la min bɛ se ka kilo 300 kilo 400 ta u b'a ta moto la dɔɔni ka na fara ɲɔgɔn kan Daban o kumana ka sɔrɔ k'a ta ye dɔɔni ka don n'a ye Bamakɔ petit à petit a ko ni nin ko in lajɛ fɛn min OCS mɔɔw ye kunnafoni sanuma u y'a sɔrɔ u tuna maa ninnu ka i ka dɔn ni ka u dɛrɛ maa dɔw kɔni minɛna nka dɔw fana bɛ yen olu bɛ bolila tɛgɛma da olu kan olu kɔni bɛ ka ɲini cogo bɛɛ lajɛlen kan u bɛ se ka minɛ cogo min na u ka taa jaabi kɛ kiriso la n'i y'a lajɛ fɛn min ye ka bɔ Burukina yan fan fɛ ni ka na moto belebelebaw kɔni u bɛ sira de fara ayiwa ni faamaw kana se ka ɲɔgɔn ye u ni lakanabagaw kana se ka ɲɔgɔn ye moto kelen kilo 300 kilo 400 a bɛ se k'o doni nin drogue jugu in na ni ka na n'a ye ka na fara ɲɔgɔn kan n'a farala ɲɔgɔn kan u bɛ sɔrɔ k'a ta dɔɔni ka bɔ n'a ye ni k'a cari ka taa fɔ Bagadaji fasirike b'a ko a ko i ka dɔn sira dɔ b'u bolo Bagadaji avant in fɛ u bɛ drogue don dɔɔni drogue k'a don dɔɔni wa nin drogue in yɛrɛ i ka dɔn wari hakɛ min ni u b'a yuguba sa kɔnɔ a ko a ka ca dɛ a bɛ miliyari caman nka OCS mɔɔw nin tɔni 5 in i ka dɔn u ye tɛgɛ d'a kan ɲininiw fana bɛ senna kuma ni sanga bɛɛ lajɛlen la drogue kasa bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i ka dɔn ka t'u tɛgɛ d'a kan maa fila fana bɛ yen balima fila don ko Nango Koroma ani Famusa Koroma a na kɛ n'olu nɔ bɛ nin ko in na kosɛbɛ fasirike b'a jira k'a fɔ wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ senna tɛgɛ bɛ se ka da ninnu kan cogo min na kɔrɔni dɔgɔw de don olu de bɛ nin baara jugu in kɛ ayiwa Koroma kɔni t'a dɔn o yɔrɔ min maa ye
Nango Kuruma ani Famusa Kuruma i ka olu kɔni bɛ ka ɲini cogo bɛɛ lajɛlen kan nka kunnafoni min kɔni n'a bɛ OCS mɔɔ bolo baara kɔni a ti jɔ sufara tile kan wala ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ maa maa da bɛ nin ko in na ka se ka tɛgɛ da bɛɛ ka kelen kelen ka drogue bɛɛ lajɛlen salo kelen kelen ani k'a tigilamɔɔw bila ayiwa kiiri tigilamɔɔw ka bolo kan Birima Sogoba an y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau mi ye aw ka dɔn an ka CSDM awa min ye ale kunkanko kuma Mohamed Sherif Aidara ale ka maaw bɛ k'u ɲɛfɔ min ye aw ka dɔn Bayidi min ye Bayidi Darame ale kɔni u y'a gɛn ka bɔ bureau la aw ka dɔn CSDM Faransi la min ka dɔn nin ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ min kɛra aw ka dɔn lajɛ dɔ kɔnɔna na Bayidi Darame i ka dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la k'a man kan ka baara kɛ ni fɛn min ye aw ka dɔn CSDM tɔgɔ ye min ye aw ka dɔn min ye nanzaralaw Farafinaw ya man ka baara kɛ ni nin si ye o de kɔnɔna na sa min aw ka dɔn CSDM ka ale bɛɛ aw ka dɔn jamana 48 na maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka jɛkulu de tɛ yan awɔ fila do dɛ a kuma caya an bɛ dɛ o conseil bɛ yen nin bɛ yen Antoine min ye aw ka dɔn ani bureau fédéraux États-Unis fo ka taa se Nigeria ma u ka maa bɛɛ nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la min CSDM min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la olu ka baara kɔni tɛ dɔwɛrɛ aw ka dɔn min ye u ka sariya taabolo i ko bato min ka kɛ tɔnden i ka kɛ maa ladirilen ani i ka dɔn maa min bɛ yen n'o bɛ se i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la aw ka dɔn min ye maliden minnu bɛ kɔ kan k'olu ka laɲiniw sabati ni ka tila ka lakana lase olu ma min ka dɔn COVID-19 min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min u ka assemblée min ni o kɛra jamana 48 min aw ka dɔn COVID-19 bɛ sen na nka bɛna ta a maa bɛɛ lajɛlen yera kɛnɛ kan min ye aw ka dɔn Badi Darame k'ale wulilen don ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ mankan ye ka sɔrɔ i ka dɔn aw bariko lankolon de bɛ mankan bɔ min aw ka dɔn Sherif Aidara k'ale kɔni y'a ko bila aw ka dɔn bɔgɔ jeninen kan min ye nka a bɛna ta jaabu ma bɔ foyi ma bɔ ni maa kofɔli ale kɔni bɛ ka aw yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛ mankan ye min ye aw ka dɔn maa dɔ bɛ yen n'o ye Madamu Jabate aw ka dɔn Mariatu Jalo ye n'ale vice présidente CSDM Faransi ale y'a jira k'a fɔ min ye aw ka dɔn Badi Darame ale kɔni ka gɛnni dɔwɛrɛ tɛ min ye escroquerie ban organisé o tɛ ŋanamu ye i ka dɔn ani aw ka dɔn farangama dɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn ka waleya hakilina jugu ta ni ka ɲɛsin aw ka dɔn bureau maa dɔw ma o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye aw ka dɔn ka tila aw ka dɔn ka bureau min ye CSDM ye i ka dɔn aw min ye a ka bugunatigɛ sɛbɛnw ni ka tila k'olu ta aw ka dɔn k'olu kɛ a yɛrɛ ta ye min Mariatu ye nin fɔ waati min na Mariatu Jalo a kɔni y'a jira i ka dɔn a ka ko dama dangaleku kɛ a n'a ka waleyajugu kɛ ani ka dɔn a ka kuma b'a fɔ k'o de y'a to aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'olu y'a gɛn ka bɔ CSDM Faransi la kabini o de kɛra nin jɛ kɔni d'an bɛ min ye wulikajɔ caman ye min ye i ka dɔn kuma caman ye i ka dɔn aw min ye k'olu fasiri an ka gafe dɔ la yalima a b'olu fɔ maaw ye k'a sɔrɔ aw ka dɔn CSDM n'i y'a ta k'a lajɛ maa min tɔgɔ yɛrɛ b'a récépissé kan k'o ye Mohamed Sherif Aidara ye Ala k'an kunnadiya nin sɛbɛn an ye nin bɔ aw ka dɔn Nouvelle Horizon kɔnɔ Nouvelle Horizon ne y'ale bila ne bɛ sɛbɛn da an ko ma ko l'indépendant bɔko 5229 ye nin ye bidon bɔli don an bɛ sɛbɛn ɲɛ 12 na BMS SA ko ka tɛgɛrɛ f'u ye sabu ka d'a ka fɛn min ye farikolo ɲɛnajɛ u b'a senkɔrɔma don kuma bɛɛ lajɛlen na n'a ye nɛgɛsoboli ta k'a lajɛ k'u filɛ nin ye ka ɲumanya bolo ni ka sɛbɛkɔrɔ mɔnɔ bɔ fɛn min usufase n'a bɛ an ka finitigiw ka tɔn ko fɔ olu ka bolofara min n'a bɛ nɛgɛsoboli kɛ ayiwa BMS SA a ye nɛgɛsoboli fini caman ta k'a d'u ma fɛn min kɔni b'a to a ka dɛmɛ a bɛ se ka lase cogo min na nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen i ka dɔn a kɛra kununko Sori Ibrahima Kulubali ale ka kuma na n'i y'a lajɛ fɛn min BMS SA ye i ka dɔn dɛmɛba don jango farikolo ɲɛnajɛ a bɛ dɛmɛw kɛ kosɛbɛ fɛn min nɛgɛsoboli ye a filɛ nin ye ka n'o dɔ waleya nɛgɛsobolilaw k'u sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ jango usufase mɔɔw fɛn min ye minɛn caman taara k'a d'u ma n'a bɛ nɛgɛsoboli finiw a bɛ olu ko fɔ Union sportive des forces armées et de sécurité espace n'i y'a lajɛ i k'a dɔn olu kɔni u ye baaraba minnu kɛ ayiwa k'a tɔnɔ a bɔlen filɛ nin ye ayiwa maa dɔ tun bɛ n'o ye direction du sport militaire olu ka ciden tun bɛ kɛnɛ kan capitaine Boubacar N Konate ale tun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa se i k'a dɔn fédération malienne cyclisme ma ɲɛma Amadu Tugula nin fana tun bɛ yen ka taa se BDMSA ma n k'a fɔ BMS safurulaye i k'a dɔn BMS SA a ma ɲɛma Alioune Kulubali ale fana tun bɛ kɛnɛ
ninga aywa bara nunu ye bara nunu bela jere ninga abuluda ni yala je BMSSR abi bara mununge da duna ninja mana jango farkolonya je ninga seku sebe koro debe ko sebe akunte dore ninga sobuli ale farkolonya je mi na kaka tabala sabu kada ka nafa babe ala wa malire ajoro ka boko sebe farafina ya ikaro ninga sobuli ala ko sebe fe mi directeur bay BMSSA ma nyema alunu kulubali ako fe mi ni wale nye ulu ni wale minge alnu tisaka bela jele ko nge ngoni demenye deme mi no lubu sego damajira ko nge fe mi bato ninga sobuli abise ka do bala tugo mina ajira ka fatuna danima watina na taw fana usego deme mi fana ye uno ke mi bato alibi ninga sobuli abise ka sansoro tugo mina isfasire kwa yuli ka jo chamange na fo grand prix mi no kama ko grand prix club cycliste et des amis du vélo ka bo nyarela ani grand prix entente grand prix la DCG yo bela jele ko nge ani feminye ikado nga soboli chamanye mawo joni mi fana no osorola ango mi mako 9e edition tour du Mali nabi Mali mununu ni ko fo atako ko nondona ayo bara mun ngera ko isfasi ay joro chama fana ta ola ni yalla je ko ngoni minake bara nyoya ye mi nat na dan ngile ma dona na tawla sana na tawla ikado anam mono bo mi mbato bela jele ko mi seka no soro ala tuwo mina femi BMSSA ye nga sobolaw kasegu singoro ma dundu kan nga sobol fini chama duma ay wakasegu fana deme ko mbela jele ko mi ikado kanu ko fo mbela jele be nyeta ko fo sabu kala ka BMSSR anyumange bulu aka chako sebe abe nyuma yake ikado bulu chama fe femi mali nga soboli kaseka bo mali rekono kaseka sansoro jembe na kunka ay ko gal la yini uye ubu seda no fe doni BMSSR amanyema alunu kulubali nyafo ajira ka fukulu ko ne se ninye wadona na taw fana na ubise ga minge ikado no fana ke aywa min fana isfasi mawye mamunu fana ni demedera uma ni so jara ko sebe yo folni tanuke ni nga nyeshi aywa BMSSA ma ka jira ka fa lu isfasi maw jangu ni so bollaw una febele jileke ni mi mafara baraka fentna boala ni ngi sebenye anya salo ka bo elene pana kono ka bido boldu adon wati to manja ngana ni mafode minye awkado malikim kardashian miye jaja mati chenya awkado kasobo magoi minye awkado dakabana muso chenyi miye awkado formua chenyawa awkado yele chugowa tama chugowa angro attention ay man vamune ne fam attention Andwan mi Malikim Kardashian jaba sura ikado ku ya lemene ka kono mi akado e ko akwa samanet na ke dene nani ni nyanja wa ulma ikado atame bolede ni nijugo anikado dakabana pmau kayota awekado ko bla bololo save andwan no oma temeka boy mi awekado angora ke ba mimbe no ikado pege Mamadou Keita nuba wole ko pege na donne no réseaux sociaux nga ko sebe mi kado rabado aga doglu dobe abuka asmi Goita pasada ko fanga segina so ane lame dobe yele puna de bana abana apege yamne me ko pege ngoni nyale banini abuka tugodi anyale ngagalera ajogo nyale banini anga manfire man pege ni ku kena operation na balla ni do ku kena operation na Côte d'Ivoire nuni Nairobi nuna ande Senegal nuna pege wole ka taba ngane manfire fana shi haga do soro ikanga sabali koy abana bismillah temene sebe pege bi mi nyere la mi ale koni kabe bolla bide dorete awkado procureur mimbe ko de koni awkado oye awkado jalagita ka nyaji pege ma ugangora ka ukalaje ko hinangora kala ala ka sawi wana mane bana yani zama ka wagono yusu nga anfona ekle chamange anguna fondilaw kelengu de dore femi ka kujugu ta interneti ka ke kujugu kela e anya sebe kro kele o na manya ko procureur fona be ka sharia waleya anga tu ka sharia waleya awo ka waleya majugo fote jako ede ayi nente jako ede jango kan neni blema ere ke manyaki manundu agelera de ala ka nguna na programme no mbebi abadabla koy lesani sabu be ta sara mefe ay wa sara ikado anyere kala nyini kuno o fana mi dugo de ke alibi hagli nyuma ko di bela jeli ma sabu yusu ni hagli nyuma be ni na nywana ko atike abana oni sabali nana begi ka keta do begi ka fota do ado bala amemi no fe amosoro lesani ami bitabla yawa ami bitabla basite andon opma communicateur violode awo dobiawo yusu sebemia sebere be fadme be hwabia
Ayiwa nin ye kunnafoni min n'an b'a da denmansaw bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko lɔgɔlidenw nin ye cogo ɲuman ye u bolo u bɛ se ka dafa kalanw ni ka olu kɛ cogo min na o la fɛn min ye Misabugu seconde ko kala dɔw o bɛna boloda seconde 1 ani seconde 2 fɛn min ye dafa kalanw ye o bɛna kɛ ayiwa jɛkulu min y'a sigi sen kan o ye Adema sous-section min n'a bɛ Misabugu ya olu de y'a sigi sen kan commune 6nan na ka se ka lɔgɔlidenw dɛmɛ jango minnu bɛ DEF kɛ ɲina ayiwa session 2020-2021 o fana ko a baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni o bi daminɛ bi 15h waati a bi kɛ école fondamentale Misabugu la fɛn min kɔni ye kalan ninnu ye ko a bi kɛ lɔgɔlidenw k'u fu ayiwa sous-section Adema min bɛ Misabugu olu de ye ko in sigi sen kan lɔgɔliden minnu n'aw bɛ DEF la ayiwa ko a kana cours bi k'a kun fu ayiwa a bi kɛ sibiri o sibiri k'a daminɛ 10h ka taa bila midi la ko a ɲini bɛ denmansa bɛɛ lajɛlen fɛ k'a ɲini lɔgɔliden bɛɛ fɛ bɛɛ k'i sen don na sabu ka d'a kan nin ye cogo ɲuman ye ayiwa dafa kalanw ka se ka hakili jo kosɛbɛ ka bila DEF ɲɛ a bi bila o minɛn de kɔnɔna la o fana fɛn min kɔni ye sous-section Adema min n'a bɛ Misabugu ya ko ka foli lase u ma sabu kuma ni sanga bɛɛ denmisɛnw ka ɲɛta n'u ka kalan k'o ye u hakilina ye maa min ye ko in sigi sen kan k'a fasiri Abdulaziz Kulubali nin ye ale ka kunnafoni ye. Andon an bɛ foli lase min ye ka NCB ma ka NCB an b'a fɔ ka waleɲuman dɔ sanga ani waati ka taa se aw ka dɔ Idrissa Traoré c'est mon frère Mohamed mon frère Mohamed kosɛbɛ ka taa se aw ka dɔ Idrissa Traoré ma awa n'u b'a wele ko Idi u b'ale bɛ ka na n yɛrɛ denkɛ dɔ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔ Salifu Bare ale dɔnni aw ka dɔ dɔn nafa lajɛ ka taa se a n'a baarakɛɲɔgɔnw k'u ka foli lase suma Adama Dansɔgɔ ale Adam Dansɔgɔ ale awokado douanière ale bɛ falajɛ ka foli lase awokado Ousmane Sekma douane na falajɛ Madame Cissé min ye awokado Saran Fofana ale fana bɛ douane na falajɛ ka taa se Sungura Fane ma an b'a fɔ ka waliɲuman Madame Kulubali Fatou Fane an b'a fɔ sanga ani waati fo ka taa se Adam Fane ma an bɛ Lala Fane ma an bɛ nu bɛɛ lajɛlen fo Fode Kone douane na falajɛ an b'a fɔ barabara Fode ayiwa Yusu o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye an bɛ taa kan ale bi fɛn min ye commandant Lassana Tamba Keita a n'a ka cɛdenw an b'u bɛɛ lajɛlen fo ayiwa u ka wuli ka jɔ fɛn min b'a to lakana bɛna jamana in kɔnɔ an b'u fo dantɛ foli min na n'o bɔra ye an bɛ PDG ba yɛrɛ fo douane na i k'a dɔn général tɛ de i k'a dɔn Mahamɛd Dukara a n'a ka cɛdenw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn douanier minnu tɛ sɔnna fiyewu i k'a dɔn sakɔrɔ tile kɔrɔ u bɛ bɔ ni ka sɔrɔ ka yuguba kana n'a ye an ka foli bɛ Mali douane bɛɛ lajɛlen ye bada foli n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ taa jɛkabutigi la ACI 2000 Jibi Jalo bɛ yen ka se i ka dɔn Moribama ani jɛkabutigi baarakɛla bɛ Sirafɛn Dakɔ ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen na an bɛ Bruno Dakɔ fo y'a fɔ Segu gendarmerie la a n'a ka balimaw a n'a cakɛɲɔgɔnw bɛ an b'u fo dantɛ foli min na fɛn min ye Madame Jawara Bindu Kulubali an bamuso don an b'a fo a n'an ka cɛkɔrɔba yɛrɛ bɛ yan sisan furakɛli la 759 logement na ATT bugu la an bɛ dugawu kɛ ko Ala ka bana fiɲɛ bɔ ayiwa an ka musokɔrɔba Madame Jawara Bindu Kulubali a n'a denw n'a mɔdenw an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka taa Kucala tuguni fɛn min ye Karimu Samakɛ bɛ yen Metal Kasam k'ale fo ka sɔrɔ ka nkɔri kɛ i ka dɔn bila Dawuda Buware bɛ yen k'a n'a jɛw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na bada foli Antoine waati a korona sori kɛmɛso an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn sanga ani waati kana dɔn ma dɛ Adam Kɛmɛso i da sele yiri ma Adam Ndiaye ne sori fo sori Kɛmɛso i bɛ Adam fo Sori Kɛmɛso Adamu Kɛmɛso Yusu Karabati Kɛmɛso Antoine Kɛmɛso Sira Kamara Kɛmɛso Awa Tafili Kɛmɛso Antoine Dambele Kɛmɛso Renouveau yɛrɛ Kɛmɛso e ko cogo di Banu Magaji Bɛrɛ Sapi an ka fɔ ka waleɲuman dɔn an k'a bɛɛ da dɔ kɛra sa o kumana an bɛ bɛɛ lajɛlen fo baara in ye jɛ ka baara ye Awa Tafili Ture ka se Sira Kamara ma ka taa se Mamadu Tarawele ma Zɛdi an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni Ala sɔnna ma sini fɛn min ye Moribo Sanɔgɔ Kɔrɔ Yusu Tarawele olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a don kibaru sɛbɛn minnu mana bɔ ni ka olu jaso an b'o bɛɛ lajɛlen fo a k'an bɛ waati wɛrɛ aw sɔrɔlen ka to Renouveau FM ani Renouveau TV la sabu kunnafoni a nafama de bɛ yen a k'an bɛ waati wɛrɛ